Faslun, nin faranfasiya ye. Fara'idul wudu, seliji faridaw, sab'atun, 7 don. Seliji faridaw 7 don. Anniyatu, a fɔlɔ fɔlɔ, i bɛna seliji yɛrɛ ta, i ka ŋaniya siri, ka seliji ta, ka seliji ŋaniya siri. A filanan, wa ghaslul wajihi, i ka ɲɛda ko, ka ɲɛda kɛnɛ bɛɛ lajɛlen ko. A sabanan, wa ghaslur rijlayni, i ka sen fila ko, wa ghaslul yadayni ila mirfaqayni, ka tɛgɛ fila ko ka taa da nɔngɔnkuru fila la, ka tɛgɛ fila ko ka taa da nɔngɔnkuru fila la. Wa masihu ra'asi, ani kunkolo masahali. Wa ghaslu rijlayni, ani sen fila koli, ila al-ka'bayni, ka taa da alikabakuru fila la. Wa daliku, ani ka terekeli kɛ. Wal fawru, ani k'i teliya. Nin seliji farida 7 ye. A fɔlɔ fɔlɔ, anniyatu, i ka ŋaniya siri. A filanan, ghaslul wajhi, i ka ɲɛda ko. A sabanan, ghaslul yadayni ila mirfaqayni, ka tɛgɛ fila ko ka taa da nɔgɔnkuru la. A naaninan, masahu rasi, ka kunkolo masa. A duurunan, ghaslu rijlayni, ka sen fila ko, ila al-ka'bayni, ka taa da alakabakuru fila la. A wɔɔrɔnan, a daliku, i ka sufɛn bɛɛ lajɛlen tereke. A wolonfilanan, alfawru, i ka seliji teliya, i k'a tugutugu ɲɔgɔn na. Wa sunanu, seliji sunaw, ghaslul yadayni, o ye k'i tɛgɛ fila ko, ila al-ku'ayni, ka taa da kɔɲɛ kuru fila la, inda shuru'i, seliji daminɛ kuma fɛ. I fɛ i ka tɛgɛ fila ko fɔlɔ ka taa da kɔɲɛ kuru la seliji daminɛ na. Wal madmadatu, ani da kucukuculi, ka ji k'i da kɔnɔ ka kucukucu k'a bɔn. Wal istinshaku, ani ka ji sama i nun na. Wal istinsaru, ani ka ji fiyɛ ka bɔ i nun na. Wa raddu masihi ra'asi, ani n'i ye kunkolo masaya ka taa kɔfɛ, ka tila k'i bolo kɛ ka masaya ka segin, o ye sunna ye. Wa masihul uznayni, ani tulo fila masali, o fana ye sunna ye. Wa tajdidul ma'i, ani ka ji kurakuraya, lahuma, tulo fila masali ye. O kɔrɔ, n'i ye kunkolo masaya ka segin, ka tila ka ji k'i tɛgɛ fila kun ka tulo masaya n'o ye. Wa tartibu, ani ka dadaɲɔgɔnyali kɛ, bayna al fara'idi, seliji faridaw ni ɲɔgɔn cɛ. Wa man nasiya fardan, ni mɔgɔ min ɲinɛna seliji, ni mɔgɔ min ɲinɛna farida dɔ kɔ, min a'da'ihi, kabini seliji faridaw la, fa in tazakkarahu, n'a taasira la, bil qurbi, a masurunya biyana, n'a hakili jiginna na k'a sɔrɔ a masurunya na, fa'alahu, i ɲinɛna yɔrɔ min kɔ, i b'o kɛ, wa ma ba'dahu, ani mun bɛ a kɔfɛ. An sera mɔgɔ min a ye seliji ta k'a ban pewu, a ɲinɛna ɲɛda koli kɔ. Ale kɛlen ka sen ko tuma min na, a hakili nana ye, wali dɔ y'a fɔ a ye k'i ɲɛda ma ko, a bɛ ɲɛda ko ka tila ka segin tɛgɛ fila koli kan, ka kunkolo masaya, ka tulo masaya, ka taa sen ko, n'a y'a sɔrɔ a wagati kuntala ma jan. Wa in taala, nka n'ale hakili bɛ jiginna na tuma min k'ale ma ɲɛda ko, n'a y'a sɔrɔ wagati kuntala janyana, fa'alahu wahdahu, i bɛ sin ka k'a danna ten. Masala, kabi midi wagati ale sigi ka seliji ta, a ɲinɛna ɲɛda koli kɔ, fo seli fana wagati a hakili nana jigin na ko ja ale ma ɲɛda ko, a bɛ sin ka ɲɛda kelen pewu ko ten, a tɛ seliji sifɔn ko. Wa adama, a bɛ segin fɛn kan, salla, n'a y'o seli, kabla, o ka kɔn o ɲɛ. N'a y'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ kun selila ni seliji in ye farida la, sariya la, i bɛ segin farida in fana kan. O misaliya, mɔgɔ min ye seliji ta k'a ban pewu, a ɲinɛna ɲɛda kɔ, wala a ɲinɛna tɛgɛkala fila kɔ, ka sina ka seli kɛ ka salamu bila, farida dɔn, ale tilalen ka salamu bila, ale hakili nana ko ja k'ale ma ɲɛda ko, wala a ma tɛgɛ ko, sariya ko a bɛ seliji sifo min n'a ɲinɛna o kɔ, a b'o o ko ka tila ka segin seli in kan abadan, a balabala. A y'a sɔrɔ wagati bɔra, i bɛ segin a kan. A y'a sɔrɔ wagati ma bɔ, i bɛ segin a kan. Wa in taraka sunnatan, nka n'a ɲinɛna sunna dɔ kɔ, fa'alaha, i b'o sunna in kɛ, wala yu'idu salata, i tɛ segin seli kan. N'a sɔrɔ mɔgɔ min ye seliji ta k'a ban pewu, a ɲinɛna seliji sunna dɔ kɔ, i n'a fɔ a m'a da muguri, wali a ɲinɛna ji donni kɔ a nun na, wala a ɲinɛna kulo fila masali kɔ, fo ale selila, ale kɛlen kɔfɛ ka seli kɛ, a salamu bilalen, a hakili nana ye ko ja k'ale ma da kucukucu seliji la, wala ale ma kulo masa, wala a ma ji don a nun na. Sariya ko i bɛ se k'o sunna in kɛ ten dɔrɔn, nka i tɛ segin seli in kan. I ye seli min kɛ ni o seliji in ye, i tɛ segin a kan, bari i ɲinɛna sunna de kɔ. Wa man nasiya lum'atan, ni mɔgɔ min ɲinɛna kɛnɛjɛ dɔ kɔ seliji senfo la, a kɛra ɲɛda de ye, wala kɛnɛjɛ in kɛra bolo de la, wala kɛnɛjɛ in kɛra senfora de la, e ye seliji ta k'a ban, ji ma se o yɔrɔ ma, ghasalaha, i bɛ yɔrɔ kɛnɛjɛ in ko wahdaha, a danna, bi niyati, ni ŋaniya ye. N'a bɛ farida yɔrɔ la, i b'a ko ni farida ŋaniya ye. N'a bɛ sunna yɔrɔ la, i b'a ko ni sunna ŋaniya ye. Wa in salla, nka n'a selila, qabla zalika, ka kɔn yɔrɔ kɛnɛjɛ in koli ye, ale ɲinɛna kɛnɛjɛ kɔ bolokan na, wala a ɲinɛna kɛnɛjɛ kɔ a sen na, fo ale nana seli, a tilalen kɔfɛ seli la, hakili jiginna ko kɛnɛjɛ dɔ tun b'ale sen na wala a tun b'a bolo la, a'ada, a bɛ segin seli in kan. A bɛ segin seli, a bɛ segin seliji in kan ka tila, a bɛ segin yɔrɔ kɛnɛma in koli kan ka tila ka segin seli kan. Wa man tazakkara al-madmadata, ni mɔgɔ min taasira da kujukujuli la, maana e hakili nana jigin da kujukujuli la, wal istinshaqa, ani ji donni nun na, baada an shara'a, ale kɛlen kɔfɛ ka daminɛli kɛ, fil wajihi, ɲɛda koli la, fala yarji'u ilayhima, a tɛ segin ka taa da kujukujuli ni ji donni la i nun ma tun. Mɔgɔ min bɛ ka seliji ta, ale ye segin a tɛgɛ fila ko, a kan ka da muguri ka da o kan, a ɲinɛna. A kan ka ji don nun na, a ɲinɛna. Fo ale kɛlen ka ɲɛda koli daminɛ, a hakili nana ko ja ale ma da muguri, a ma ji don a nun na. Sariya la, i tɛ segin k'i bɛna da in kucukucu tun, i tɛ segin k'i bɛna ji don i nun na tun. Fala yarji'u ilayhima, i tɛ segin ka taa fila ma, hatta yutimma wudu'ahu, f'i ka seliji kɛ k'a dafa. Ni seliji banna, i tilala sen koli la tuma min, i bɛ sɔrɔ ka na da kucukucu ka sɔrɔ ka ji don i nun na, a banna. Wa fadailuhu, seliji fusamandiyaw, a tasmiyatu, o de n'i bɛna seliji ta k'a ko bisimilahi, wa siwaku, ani n'i bɛna seliji ta, sɔnni ka seliji ta, i ka ɲi tereke k'a jɛ, wa zaidu, ani jidili, ala la ghasilati ula, koliko fɔlɔfɔlɔ kan. N'i ye tɛgɛ ko siɲɛ kelen wali ka ɲɛda ko siɲɛ kelen, i bɛ mun jidi ka fara kan filanan walima siɲɛ sabanan, o bɛɛ lajɛlen de ye musabu ye. I mana seliji ta siɲɛ kelen ka tɛgɛ ko siɲɛ kelen, i bɛ filanan min kɛ ka sabanan min kɛ ka fara kan, olu ye musabu ye. Wala i mana i da muguri siɲɛ kelen, i bɛ filanan min ni sabanan kɛ o kɔfɛ, o ye musabu ye. Wala i mana ji don nun na siɲɛ kelen, i bɛ filanan ni sabanan min kɛ, o fana ye musabu ye. Ka ɲɛda ko siɲɛ kelen, filanan ni sabanan, o ye musabu ye. Ka tɛgɛkala fila ko siɲɛ kelen, filanan ni sabanan min bɛ kɛ, o fana ye musabu ye. Walbadu, ani ka daminɛli kɛ, bi muqaddami ra'si, ni kunkolo daminɛ yɔrɔ ye. N'i bɛna kunkolo masa, kunkolo si falenni bɛ daminɛ yɔrɔ min, i k'a ta o la ka taa tɔn na. Wa tartibu sunani, ani ka sunaw da da ɲɔgɔn kan. I ka seliji sunaw kɛ ka da ɲɔgɔn kan, kɔrɔ ye di? Da ka muguri, o kɔfɛ ji ka don nun na, o kɔfɛ ka sɔrɔ ka fiyɛ ka bɔ. A da da bɛ ɲɔgɔn kan cogo min, k'a da ten. Wa qillatul ma'i, ani ka ji dɔgɔya. I bɛna seliji ta ji min na, i ka ji dɔgɔya alal udwi, i senfɛnw kan, kana se ka ji suuru tɛgɛ kan, ka ji caya k'a suuru. Ayi, i bɛ ji dɔgɔya ka bɛn hakɛ min ma, hakɛ min bɛ yen n'a bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ ta ka ɲɛ. Wa taqdimul yumna, ani ka kinibolo kanda, alal yusra, numan fan kan. Kinibolo, i k'o ko fɔlɔ ka sɔrɔ ka numan bolo ko. Kininsen, i k'o ko fɔlɔ ka sɔrɔ ka numansen ko. O ye seliji musabu dɔ ye. Wa yajibu takhlilu asabi il yadayni, bolongɔniw cɛbɔ cɛbɔli bɛ wajibiya k'i to seliji la. N'i bɛ ka seliji ta, K'i bolonkɔniw cɛbɔ cɛbɔ, o ye wajibi ye. Wa yustahabu, nka cɛbɔ cɛbɔli bɛ kanu, fi asabi irrijlayni, senkɔnindenw na, k'i bolo don senkɔnindenw ni ɲɔgɔn cɛ k'o cɛbɔ cɛbɔ, o ye mustahabu ye. K'i bolo don bolonkɔniw ni ɲɔgɔn cɛ k'o cɛbɔ cɛbɔ, o ye wajibi ye. Wa yajibu takhlilu lihiyati, bosi cɛbɔ cɛbɔli bɛ wajibiya, alkhafifati, n'o ye bosi fɛgɛma ye, fil wudu'i, seliji la. Mɔgɔ min bɛ ka seliji ta ni bosi b'a la, bosi man ca kosɛbɛ, sariya y'a wajibiya kan a ka bolo don bosi in na k'a cɛbɔ cɛbɔ. Dunal kasifati, mun bɛ bosi girinma dugumana na, o kɔrɔ n'a cayara, i tɛ masali tɛ, cɛbɔ cɛbɔli tɛ wajibi kan. Wa yajibu takhliluha, ko nka bosi yɛrɛ a cɛbɔ cɛbɔli bɛ kɛ wajibi ye, fil ghusli, janaba koli la, walaw kanat kasifatan, hali n'a y'a sɔrɔ a kɛra bosi caman de ye seliji kɔni na, k'a cɛbɔ cɛbɔ n'a y'a sɔrɔ bosi ma ca, o mustahabu ye. Nka janaba ko la, bosi cayara, bosi ma caya, o koli k'a cɛbɔ cɛbɔ, o wajibi ye. A banna, an bɛna don seliji cɛnfɛnw na.